farafinna tile bɛ yan fan jamanaw ka tɔnba min ye CEDEAO ye nin fasajugu fɔ ni AES jamana ka drapeau ye u bolo ni wulikajɔbaga ninnu fɛ sigasi foyi t'a la AES jamanaw tɛna segin bilen CEDEAO tɔn kɔnɔ tugun. Amade Maïga ale ye CNAVC maa ye. An découragé pas mais ni CEDEAO ye à partir d'aujourd'hui Burkina Faso tɛ CEDEAO kɔnɔ membre foyi tɛ CEDEAO kɔnɔ passeport fana kɛra ka ban CEDEAO tɔw la an bɛ o dali sisan o ka wari nin CFA nin o ka CEDEAO wari AES wari bɔ. Adama Traoré kɔni ale bɔra dugu wɛrɛ le. An bɔra Mali la fo ka bi ni an ka sen sabanan de an bɛ kɛnɛ in kan an t'a dabila fo o ka kuma dabila o ka bitu yɛrɛ kari AES ka jɔ an bɛ min nɔfɛ CEDEAO ka taa k'an to a nɔ na an b'a fɛ an ka paso dilan bi le 28 an b'o kɛnɛ de kan place de révolution ni an ma sa an t'a tɔ fo an ka ta an dan yɔrɔ Président Assimi Goïta ko CEDEAO man ɲi an minnu tɛ faamuli kɛ an ma sɔn mais an y'a ye bi an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini o président saba in. Ni wulikajɔ kɛnɛ nin kan ni a ka gouvernement maaw ye premier ministre Jean-Emmanuel Ouédraogo y'i tubabuw ka mara farafinna jamana ninnu kan ni sɔbɛkɔrɔ lagosi. Aujourd'hui, la CEDEAO farafinna tile bɛ yan fan jamanaw ka tɔnba walima ni an tun bɛ se k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ma ko farafinna tile bɛ yan fan jamanaw ka tɔnba sisan bɛ anw kɔfɛ anw ka jamana ɲɛmɔgɔ capitaine Ibrahim Traoré ni a balimaw général Goïta ani général Tiani olu cɛsirilen do kosɛbɛ nin kɛlɛ nin kɛli la min bɛna don anw ka jamanaw tariku kɔnɔ wa o fana fo ka taa bila anw ka seba mumɛ sɔrɔli la. Farafinna tile bɛ yan fan jamanaw ka tɔnba tun ye juru dɔlu ye min tun bɛ ka jɔnya siri anw na ani anw ye dan sigi o la janvier kalo tile 28 san 2024 anw b'a dɔn ko juru wɛrɛw belen bɛ yen nka jamana ɲɛmɔgɔ saba ninnu hali sisan o ka dendenw minɛlen do u bolo ka ɲɛ juru minnu bɛɛ bɛ yen ninnu bɛna tigɛ wa o tɛna kɛ ni hinɛ foyi si ye hali belen anw ka kɛ kɔlɔsilikɛbagaw ye mun kama faragwɛ minnu bɛ fɛ ka u ka mara jagoya anw kan ni o ka cɛkɛda kuntanw tɛna u fari faga abadan. ne vont jamais baisser les bras. Ni wulikajɔ ni welelikan min lasera nin bɛ batora Burkina Faso dugu caman kɔnɔ bi tarata nin na janvier kalo tile 28 san 2024 kɔnɔ ko Burkina Faso, Mali ani Niger bɔra CEDEAO tɔn nin na ko bɔ waati ko fɔ ni si tɛ olu la. Farafinna tile bɛ yan fan jamana tɔnba CEDEAO a waati la tun y'a yira ko jamana saba ninnu tun ka ɲi ka san kelen lo kɔnɔ u ka nin laɲini nin kɛ nin kɔ ka sɔrɔ ka se ka bɔ nin tɔnba nin kɔnɔ. Gildas Da, Ouagadougou, VOA Bambara.